Bamanangan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛni an ka foli ni waliɲuman bɛ aw ye nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen n'u ka ɲamada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a tuma selen bi bamanangan kunnafoni n'a kumabaw filɛ nin laada do Fédération Ansardine ɲɛmaaw fɛ ka kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan Mawuludu Nabawi kɔfɛ u y'o laada la tilen ka bɛn novembre kalo tile 20 ma Bangɔni Janginɛbugu la sigida fɔlɔ la Serifula misiriba kɔnɔ kɛnɛ in yɛrɛ ɲɛmaa tun bɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ma ɲɛmaa an karamɔgɔ Seydi Sherif Usmane Madani Haidara de bolo o kɔfɛ don kɛrɛnkɛrɛnnen mun bɛ denmisɛnninw ka hakɛ lapasali tɔgɔ la o tako 30nan baaraw nun donna CICB la an fɛ Bamakɔ yan nɔ olu de ye bamanangan kunnafoni n'a kumabaw ye minnu bɛna walawala aw ye sɔɔni aw dangana laada do Fédération Ansardine ɲɛmaaw fɛ ka kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan Mawuludu Nabawi kɔfɛ u y'o laada la tilen ka bɛn novembre kalo tile 20 ma Bangɔni Janginɛbugu la sigida fɔlɔ la Serifula misiriba kɔnɔ mun kɛnɛ ɲɛmaa tun bɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba groupement des leaders spirituels ma ɲɛmaa alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usmane Madani Haidara bolo a kɛnɛ kan Serifula jabaraniso tɔgɔ la Alihamidu Badeni Ibrahim Kulibali ani Abdoulaye Sogodogo tun bɛ an ka ɲɛmadaw ka sɔrɔli ma ni laadalasigi ye san o san Mawulid Nabawi n'o bɛ kira sanuma nɛɛma ni kisi b'a ma ka bangeli ko fɔ o mun n'a bɛ ɲɛnamaya san o san silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ Fédération Ansardine Internationale baaraw kuncɛ waati kɔnɔ ni laadalasigi bɛ boloda kunnafonidilaw a n'a fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usmane Madani Haidara cɛ ni jaabi jɔnjɔn bɛ di o senfɛ kunnafonidilaw ka ɲinigaliw kun kan a siɲɛ fɔlɔ o kɛra san 2010 o kɛra maison de la presse kɔnɔna na a yɛrɛ taara yen a ye a ɲini an fɛ a ko an k'a to a ka don mawuludu yɛrɛ hukumu kɔnɔna na donc n'a donna mawuludu hukumu kɔnɔna na ale ka so an bɛna a kɛ yen donc an continuera an b'a kɛ fo ka na se ɲinan san ma san o san an bɛna min ye Ansar mɔgɔw ye waliya minnu kɛra mawuludu la u b'o olu dantigɛ an ye mɔgɔ hakɛ minnu nana a la degun minnu sɔrɔla a la u yɛrɛ fana u ye fɛn minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan a la u b'a bɛɛ lajɛlen bɛnnɛgɛmɔ ka na k'a da kunnafonidilaw tulo kan i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ fɛn caman tun bɛ ɲina mɔgɔw y'o kumaw fɔ mɔgɔw ko jama girinna ɲɔgɔn kan aw yɛrɛ y'a ye furabudɔn min cira bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko furabudɔn de cira bousculade ma kɛ et puis mɔgɔw tora terrain de kɔnɔna na ni waleya in ye u sɔrɔ yen donc mɔgɔ min fana banana la mɔgɔ tun y'a fɔ ko mɔgɔ 100 mɔgɔ 80 mɔgɔ 23 o de fɔra wa bɛɛ lajɛlen tilala ka furakɛ ka tila ka segin ka na ɲinigali caman kɛra an ka kunnafonidilaw fɛ nin kɛnɛ kan n'o fanba bɛ tali kɛ san 2019 mawuludu kan wulikajɔ minnu bolodalen don silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ san nataw la Ansaru jɛkulu a n'a fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usmane Madani Haidara ka laɲini diinɛ faamuya ani jamana yiriwa la fo ka taa bila fasoden ɲumanya jɔyɔrɔ la fasoden kan o ɲinigaliw caman kɛra an ka kunnafonidilaw fɛ nin kɛnɛ kan ni jaabi walawalalenw dira an fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usmane Madani Haidara fɛ n'ale Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma ye parce que an ka ɲininkali foyi ma to kɔ a bɛ fɔ ma ko question tabu tɛ yen ka bɔ dunun kɔrɔ ka t'i kɔnɔbara fɔ kɛnɛma a ma k'o ye bɛɛ i ka question posé n hakili la n'i y'a sɛgɛsɛgɛ question min posera a ka ca question 40 ye dɔw ye commentaire ye mais bɛɛ t'a sɔrɔ ala ka sabara jira n na parce que ɲinaya san 9 ye an bɛ sigi nin kɛnɛ kan ala kana ɲinakaya san laban ye a kɛlen kɔ ka jamana kunnafonidilaw fo ka wulikajɔ la an fana karamɔgɔ a Seydi Sherif Usmane Madani Haidara n'ale ye au conseil islamique du Mali ma ɲɛma ye a y'a ɲini ko kura kunnafonidilaw fɛ u k'u ka baara k'a ɲɛmɔ i n'a fɔ kunnafonidi sariya b'a laɲini cogo min na ni kɛnɛ kan ŋaniya yira kɛra an ka kunnafonidi jɛkulu dɔ fɛ au conseil islamique du Mali ka wele jaabi cogo min na an ka finitigilakaw dɛmɛ bɛ se ka kɛ ka ɲɛsin u ma e bɛ min ɲini journalistw fɛ jamana in ni ala de y'an bila yan an di yɔrɔ yɛrɛ sɔrɔ min ka fisa yan dɛ kodɔnna ka kan ka kalan ni yeta ye kodɔnna ka kan ka kalan ni yeta ye an ye fɛn caman ye wali jamanaw na minnu cira ɔ a man kan n'an bɛ kodɔn an ka sɔn an ka jamana ka kɛ ten bon presse jɔyɔrɔba bɛ jamana sumali la presse jɔyɔrɔba bɛ jamana ɲagamini na mana n b'a ɲini an bɛɛ ka kɛ jamana in sumaba ye bi yanni balawu ka ɲɔni
n'ala y'an dɛmɛ an bɛ dekun ni tɔɔrɔ min na n'o nɔgɔyara ni ala sɔnna hɛrɛ bɛ na an b'o ɲini presse fɛ k'u fo k'u waleɲuman dɔn k'u barikada u ka nin baara in na. hakilina jigila an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ɲinɛ mawuludu ni nin y'a ta ko 35nan ye n'a bɛ ɲɛnɛmaya san o san silamɛya dɛmɛtɔn ansaruw fɛ fédération ansardine internationale n'a sinsinlen don diɲɛ jamana 38 kɔnɔ jamana 29 cɛbɔ olu de ye kɛnɛ sɔrɔ wa maa minnu y'a kɛnɛ sɔrɔ ni jate sera o ma o bɛ t'i jɔ maa 148 ani maa 637 la minnu cɛlaka maa 75 ani maa 453 an balakaw olu bɛ t'i jɔ maa 73 la ani maa 100 ani maa 84 wa baarakɛla minnu ye commission d'organisation dɛmɛ a sen fɛ o bɛ t'i jɔ maa 600 maa 100 ani maa 31 na musaka minnu donna da fɛ an bɛ waati min na ko san o bɛ t'i jɔ sefa wari $400,000 na. Kunnafonidi kɛnɛ in kan an ka ɲininikɛla Alihamidu Badeni y'a ka kuma galamanin tɛngu fédération ansardine maa dɔw la an ka ɲɛma dɔw fɛ. San o san b'an karamɔgɔ fɛ yan ka na falakan k'a mɔcɛ ka bangeni ɲɛnamaya o banni de kɔfɛ ni journalistes bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen o baara kuncɛ an b'o de la bi vraiment nisɔndiya da don ala y'a bɛɛ ɲuman tɛmɛ hɛrɛ la mawulidi kɛra hɛrɛ la ka fɛn o fɛn kɛra kɔnɔ a bɛɛ kɛra hɛrɛ la k'a ban hɛrɛ la vraiment nin ye a kuncɛtɔ de ye ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ka dugawu fɔlɔ karamɔgɔ yɛrɛ la a n'a ka denbaya la maa ŋaniya ɲumanw minnu bɛ fɛ diɲɛ bɛɛ ka lafiya o ŋaniya de bɛ karamɔgɔ la ala k'o ŋaniya in dafa ye an yɛrɛ minnu fana b'a nɔfɛ nk'an b'a dɛmɛ an ye min fɔ an da la o baara kɛli ala k'o nɔgɔya ye a dafali ɲuman ala k'o nɔgɔya bɛɛ kira n'a somɔgɔw bonya kosɔn an b'aw yɛrɛ fana fo. A y'a fɔ cogo min na conférence de presse san o san ni mawuludu tɛmɛna karamɔgɔ b'a la ɲini journalistes k'u bisimila ɲininkaliw minnu b'u bolo u b'a kɛ a bɛ jaabi d'u ma bon a bɛ mɔgɔw dɛmɛ kosɛbɛ ka hakilila caman sɔrɔ u ma fɛn faamu minnu na parce que wajuli kɛnɛ kan i b'a sɔrɔ i da tɛ se kuma caman ma mais ni ɲininkaliw kɛra i la ɲininkali bɛ na ni sababu ye i bɛ se ka kuma olu kan donc a kɔni question ninnu ɲɛna jaabi ɲumanw fana sɔrɔla hakili la mɔgɔw kunnafonilen bɛna segin ka to ka sigi yɔrɔw la. karamɔgɔ ye min fɔ o nɔfɛ tugu lo dɔrɔn jamana diɲɛ bɛ yɔrɔ min na nin foyi tɛ se k'an lafiya bi ni bɛn ani ɲɔgɔn kanu tɛ ni ala sɔnna ma ni an kɛra ɲɔgɔn fɛ ka yafa ɲɔgɔn ma ka ɲɔgɔn kanu ni ala sɔnna ala ka dɛmɛ bɛ na bon min b'an fɛ dɔrɔn o le ka foli di bɛɛ lajɛlen ma karamɔgɔ ye ladilikan minnu di a faamuyali ko ɲumanw ala k'o d'a ma ka ɲini ala fɛ jamana ala ka bɛn don a kɔnɔ ala ka kelenya don a kɔnɔ fitinɛ minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ ala ka ban pewu ala ka hɛrɛ caman k'a ye vraiment an nisɔndiyara mawuludu kuncɛ lo conférence min bɛ kɛ k'a ɲini ala fɛ san ɲɔgɔn caman bɛ ala bolo ala ka yira n'an ni si ani kɛnɛya ye. san o san n'ala sɔnna ni mawuludu banna conférence de presse bɛ kɛ karamɔgɔ bɛ sigi ni journalistes ye bon ɲinan ye a san 9nan ye ni u b'a sigi kɛra bon u bɛ ɲininkaliw kɛ u ma min faamu ani hali n'u ye min faamu u bɛ fɛ jama ye min faamu u b'o ɲininkali kɛ tɔn kan karamɔgɔ yɛrɛ kan ani mali yɛrɛ y'a tagabolo kan nin waati ninnu na voilà donc baara kɔni a tagacogo ka ɲi sabu ni karamɔgɔ ye mɔgɔ jaabi wasa danni faamuya bɛ sɔrɔ a la donc o ye ɲininkali minnu kɛ karamɔgɔ y'a bɛɛ jaabi ka tila ka dugawu kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye voilà donc an bɛ karamɔgɔ de fo parce que karamɔgɔ de ye baara yɛrɛ kɛcogo ɲuman yira n na mɔgɔ caman bɛ yen ɲininkali b'o tɔɔrɔ mais i bɛ karamɔgɔ ɲininka fo i bɛ segin k'a tɔ to donc an bɛ karamɔgɔ fo o la a b'an lakalan na de adamadenya yɛrɛ kɛcogo ɲumanya la an b'a fɔ k'a barikada si jan ni kɛnɛya ala ka di an karamɔgɔ ma ala k'an karamɔgɔ kɔlɔsi san caman bɛ ala bolo an ma ɲini ala fɛ ala k'o kɛ an ɲɛna an ka jɛn ka a kɛ ɲɔgɔn fɛ. ka kɛɲɛ ni bololabaarakɛlaw ka soba ka laɲini ye mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique maa ɲɛma groupement des leaders spirituels maa ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ seyidi sherif usman madani haidara n'a ka denbaya ani ansardin maa dɔw taara siyama la siyama n'o ye bololabaarakɛlaw ka suguba ye mun bɛ sen na febac la an ka maretu jalo lamɛn ale bɛ walawalali caman kɛ a ko kun kan. Au conseil islamique maa ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa ani an karamɔgɔ Aseyid Sherif Usman Madani Haidara mawuludu baaraw tɛmɛnen kɔfɛ APCMM n'o ye Assemblée permanente des chambres des métiers du Mali o ye invitation kɛrɛnkɛrɛnlen ci walasa an fa ani an karamɔgɔ ka se ka se siyama kɛnɛ kan n'o ye foire belebele min kɛnɛ sigilen no Febac foire kɛnɛba kan an fa ani an karamɔgɔ Aseyid Sherif Usman Madani Haidara a bisimilalen kɔfɛ
APCMM président fɛ ani a ka denbaya ka fara Fédération Ansardine International ma ɲɛmaw kan u ye yalayala kɛ guakɔrɔlaw la walasa ka Mali bolola baarakɛlaw ka seko n'u ka dɔnko seereya. An nana siyama in na an nisɔndiyara parce que an ye baara minnu ye an yɛrɛ ka baara de don. Bon yanni k'i ka nafolo bɔ ka di maa wɛrɛ ma n'i b'i yɛrɛ kalama i kan ka a di yɛrɛ de ma. Mana vraiment an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ fɛ jango Mali faamaw u ka se ka dɛmɛ don nin bolola baarakɛla ninnu na ninnu de bɛ se ka jamana in lafiya parce que an ka wari bi don an yɛrɛ kunna a tɛ taa mɔgɔ wɛrɛ fɛ yen. Mana n'an y'o faamu k'an ka sanni ɲɛsin an yɛrɛ ma anw de bɛ taa ɲɛfɛ. Mana vraiment an nisɔndiyara k'a fɔ an faso sera ka nin baara belebele ninnu réaliser vraiment a b'a yira sini ni Ala sɔnna artisanw ka ko la an bɛ taa ɲɛ de segin kɔ tɛ quoi. Ala ka Mali dɛmɛ, Ala ka baarakɛlaw dɛmɛ, Ala ka bolola baarakɛlaw dɛmɛ. Ministre ye bonya min fana kɛ an b'a fo a y'a seko min fana kɛ an ka foli b'u bɛɛ ye. Assemblée permanente des chambres des métiers du Mali ale ɲɛma y'a yira k'a fɔ a nisɔndiyara kosɛbɛ au conseil islamique ma ɲɛma a ka nin visite na nin foire in kɛnɛ kan a ye dugawu kɛ yarabi Ala ka an fa ani an karamɔgɔ Ased Sherif Ousmane Madane Aidara k'a mɛn an kɔrɔ. Ne nisɔndiyalenba don parce que ale jɔyɔrɔ ka bɔ kuma fɔli la. Ni mɔgɔ min bolola baarakɛla dɛmɛ i ye Mali bɛɛ de dɛmɛ parce que dɔw bɛ bɔ fantanya la dɔw bɛ bɔ ka baarantanya la donc a yɛrɛ y'an ka baarakɛlaw ye a ka nisɔndiyara donc a y'an fo k'an ka ministre fo ka jamana ɲɛmɔgɔ fo donc an content an bɛ dugawu k'a ye a ye wele min bila an b'a ɲini faamaw k'a mɛn fantanw k'a mɛn an ka k'an yɛrɛ ka baarakɛlaw fɛ o de bɛ Mali taa ɲɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ nin foire belebele in siyama 2019 a kɛra sababu ye ka Mali bolola baarakɛlaw bɔ dibi la ni ka u ka dɔntaw yira diɲɛma la jamana caman bɛ nin kɛnɛ in kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sénégal n'ale ye invité d'honneur ye an fa ani an karamɔgɔ Ased Sherif Ousmane Madane Aidara a ka nin yalayala in kuncɛna ni dugawudenw ye. Novembre kalo tile 20 o ye don kɛrɛnkɛrɛnnen denmisɛnninw ka hakɛ lapasali tɔgɔ la. O hokumu kɔnɔna la baɲumankɛ jɛkulu mun bɛ ni a fama Sami social o bolofara mun bɛ Mali kɔnɔ yan olu ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan ka bɛn novembre kalo tile 19 ma u dagayɔrɔ la hippodrome na kumaw bolila fɛn mun kan o de ye gɛlɛya mun bɛ denmisɛnninw kan ani fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ walasa ka se ka gɛlɛya ninnu b'u kan. Alihamidu Badeni ani Nuhu Kone tun bɛ Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la. Novembre kalo tile 20 o ye diɲɛ seleke naani denmisɛnninlakaw ka hakɛ lafasali tɔgɔ la don ye ni diɲɛ jamana 100 ani jamana 93 y'o sariya gafe tɛgɛnɔ bila novembre kalo tile 20 san 1989 o tako 30nan kadara kɔnɔ Samu social n'o ye cakɛyɔrɔ ye mun bɛ denmisɛnninw dɛmɛli ko fɔ a ye ni kunnafonidi kɛnɛ sigi sen kan n'a dakun bɛ bɔlɔnkɔnɔna denmisɛnninw kɔkɔrɔmadonni ko fɔ baaraba minnu kɛra o fɛ ka n'a bila bi la ani degun mun bɛ o ye ɲɛfɔli kɛ o kun kan. An ka ni service in sigira sen ka Mali ɲɛmɔgɔw ni Sami social international fɛ depuis san 2001. Alors o ni sisan cɛ an bɛ baara caman kɛ an ka baara bɛ ɲɛsin denmisɛnnin ninnu ayiwa u furakɛli ma an b'u furakɛ ayiwa bɔlɔnkɔnɔna na mais ni u ka furakɛli tɛ se ka kɛ bɔlɔnkɔnɔna na an b'u ta ka dɔgɔtɔrɔsow sɛgɛrɛ ni ka taa u furakɛ ye. Denmisɛnnin ninnu fana an bɛ u orienter ka taa centre la centre minnu na n'u taara yen nɔ u bɛ se ka ayiwa baara kalanw kɛ u bɛ se ka don école la minnu si ma tɛmɛ école la taga ma ayiwa an ka baara fanba dɔ fana ye denmisɛnnin ninnu k'u somɔgɔw mana ye yɔrɔ o yɔrɔ k'u yɔrɔ ɲini ni ka u yɔrɔ ye ayiwa a bɛ taa sɔrɔ souvent fɔnkɔɲɔgɔnya bɛ denmisɛnnin n'u somɔgɔw cɛ ayiwa ka sɔrɔnalidon kɛ pour que denmisɛnnin n'u somɔgɔw bɛ se ka bɛn cogoya min na wa donc n'u bɛnna denmisɛnnin bɛ se ka segin so cogoya min na a taa ka hadamadenya sabati an ka baara ɲɛsin o ma an ka baara dɔ fana ye ayiwa min bɛ se k'a to jamana ɲɛmɔgɔw ani jamana ka cakɛdaw olu bɛ se k'u sen don nin baara in na cogoya min na donc an ye cadre dɔ sigi sen kan ayiwa mairie du district de b'an dɛmɛ o cadre in baara la service technique état ka service technique ani association minnu bɛ nin baara in kɛ ayiwa an bɛ ɲɔgɔn retrouver yen nɔ ni ka taa kuma an bɛ se k'an fanga di ɲɔgɔn ma cogoya min na nin denmisɛnnin ninnu ka hakɛ bɛ se ka sabati cogoya min na i n'a fɔ u n'a ka kan an b'o baaraw de waleya. Samu social Mali ɲɛmayaso ka nin kunnafonidi kɛnɛ a bɛ jamana faamaw wele ka taa u jɔyɔrɔ fali ma yaasa denmisɛnninw ka hakɛ bɛ se lafasa cogo min na kɛrɛnkɛrɛnya ma denmisɛnnin minnu n'u caman bɛ sɔrɔ bɔlɔnkɔnɔnaw na k'a sabu kɛ gɛlɛya sugu caman ye mun bɛ duw kɔnɔ. Ayiwa an yɛrɛ bɛ fɛ ka profiter sɔgɔmada in na kunnafonidi de senfɛ ka welewelemada kɛ ka ɲɛsin jamana faamaw ma an ka baara in jamana faamaw ye baara in reconnu u ye baara in u y'a apprécier kosɛbɛ sabu ka d'a kan u bɛ baara in kalama an ka rapport bɛ ci u ma an n'u ka service bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ nka min ka di an ye bi
o ye jamana ɲɛmɔgɔw bɛ se ka an dɛmɛ an ka baara na cogoya min na i n'a fɔ ɲinan san 2019 an ye gɛlɛyaba de sɔrɔ wariko ta fanfɛla la ka se k'an ka baaraw kɛ an sago ni an dɔngɔ na an bɛ don min na i ko bi an bɛ denmisɛnnin minnu n'an bɛ ka baara kalan kɛ u kun ayiwa an b'a dɔn jamana ka cakɛda dɔw bɛ yen minnu bɛ formation o secteur dɛmɛ ayiwa n'olu bɛ se ka dɛmɛ don an na an ka denmisɛnninw bɛ se ka profiter o programme na cogoya min na o ka di an ye jamana ye fond dɔ sigi sen kan ko ka muso ni denmisɛnninw ka hadamadenya sabati ayiwa o fond n'a sɔrɔla an bɛ se ka dɔ sɔrɔ o fana na ka se ka denmisɛnnin ninnu ka sariyaw sabati cogoya min na vraiment o y'an ka laɲini de ye pouvoir public kɛrɛfɛ bi. jaw seereyakanw fo ka taa bila kunnafonidilaw ka ɲinigaliw la ni jaabi jɔnjɔn dira o kun kan o de kɛra ka nin kɛnɛ sankɔrɔta. don kɛrɛnkɛrɛnnen min bɛ denmisɛnninw ka hakɛ lapasali la o tako 30nan baaraw nun donna an fɛ Bamakɔ yan CICB la an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in yɛrɛ ɲɛmaya tun bɛ minisiri bolo mun ɲɛsinen don muso den ani denbaya kunkanko ɲɛnabɔli ma nka a nɔrɔ bilala a ka secrétaire général fɛ a kɛnɛ kan Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Abdul Karim Sakɔ ani Dramani Maledi tun bɛ yen. Novembre kalo tile 20 o ye don ye min kɛrɛnkɛrɛnla diɲɛ jamanaw fɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ka hakɛ ma diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen san 1990 an ka jamana n'o ye Mali ye ale ye bolonɔ bila sɛbɛnna a bɛ fɔ min ma convention relative aux droits de l'enfant CDE n'o de ye k'a fɔ denmisɛnninw ka hakɛ k'o kɛ a kungo ye ka taa o la o san 30 o dafara san 30 kɔnɔna na baara minnu sera ka kɛ ani gɛlɛya minnu bɛ denmisɛnninw kan hali bi ko lamɛnbaaw ye u da se nin bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma denmisɛnninw ka kalanko u ka kɛnɛyako fo ka taa se hakɛ wɛrɛw ma n'o ye lakana n'a ɲɔgɔnnaw ye minisiri min ka baara ɲɛsinbɛ musow du ani denmisɛnninw kunkanko ma a baara bɛɛ lajɛlen ɲɛmaya tun bɛ ale bolo a ka lasigiden o de ye kɛnɛ sɔrɔ a tɔgɔ la u bɛɛ lajɛlen ye welewelekan kɛ ka ɲɛsin denmisɛnninw ka hakɛ lafasa ma diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fo ka taa se u dɛmɛbagajɛkuluw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ma UNICEF kɛnɛ kelen ka denmisɛnninw yɛrɛ welewelekan kɛ ka ɲɛsin diɲɛ marabaaw ma bi ne bɛ kɛnɛ min kan ni o ye denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen tɔgɔla kɛnɛ ye jamana marabagaw ne b'a f'u ye bi nin kɛnɛ in kan ani dɛmɛbagajɛkulu bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko u kan ka denmisɛnninw bɛɛ lajɛlen dɛmɛcogo la dɛmɛcogo min ni o laɲininen don sariya yɛrɛ fɛ barisabula denmisɛnninw bɛɛ ka kan sariya la sariya kelen na donc u ka ɲa anw ma u ka bɛɛ lajɛlen dɛmɛ an k'an ka projets labɛn cogo la k'an ka activités labɛn k'o kɛ ka ɲɛ walasa an bɛɛ lajɛlen ka hɛrɛ sɔrɔ dugu kɔnɔ denmisɛnninw tɛ yan foyi la fo ka hɛrɛ ɲini ka se jamana ma an bi denmisɛnninw de sini mɔgɔkɔrɔbaw ye wa an bi denmisɛnninw de kan ka fɛn bɛɛ lajɛlen sigi sen kan walasa an ka kisi mɔgɔlankolonya ma donna nataw la o laɲinikan de bɛ ne fɛ k'a ɲɛsin jamana marabagaw ma u ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ walasa denmisɛnninw bɛɛ ka taa kalanyɔrɔ la cogo min na walasa u ka se ka kalan kɛ ka se ka jamana jɔ donna nataw la. fɛn min ye parlement des enfants ye n'o ye denmisɛnninw tɔgɔla wasabulon ye o ɲɛmaa y'a jira k'a fɔ baara caman kɛra denmisɛnninw ka hakɛ lafasali baaraw siraw kan ko nka o n'a ta o ta gɛlɛya dɔɔni bɛ denmisɛnninw kan o dɔ ye lakanabaliya ani balo ɲuman sɔrɔbaliya fo ka taa se banaw ani kalankɛbaliya ma a ye welewelekan kɛ ka ɲɛsin diɲɛ tɔnbaw bɛɛ lajɛlen ma fo ka taa se an ka jamana marabaaw ma. Gouvernement b'a jɔyɔrɔ la halisa a bɛ ka ko caman kɛ denmisɛnninw ye mais o ko caman in kɛli kɔfɛ fɛnɛ ka dɔn k'a fɔ ko bɛɛ ma kɛ ko bɛɛ ma sigi sen kan denmisɛnninw ka hakɛ bɛɛ dilen t'u ma caman bɛ minnu fɛnɛ fagara nord la k'a fɔ ka bila malnutrition n'o ye dumuni ɲuman balikaliya ye donc o bɛ ka denmisɛnnin caman faga parce que ni o ye denmisɛnnin sɔrɔ hali n'a ma faga yɔrɔnin kelen a bɛ se ka ko kɛ a ka kalan na parce que a développelen tɛ i n'a fɔ denmisɛnnin tɔw donc ni bana wɛrɛ fɛnɛ sera k'a minɛ o bana in kɔnɔna la a ka ca ala fɛ ani bɛ taga a la donc o problème fɛnɛ caman bɛ écoleden caman bɛ sisan minnu tɛ ka taga école la alors que u si sera écoledon ye convention in signera k'a fɔ ko denmisɛnnin ka hakɛ ka se ka taga école la denmisɛnnin ka hakɛ ka se ka furakɛ mais an b'a dɔn yan nɔ ko bibi na denmisɛnnin baden bɛ minnu bananen don se t'u ye u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min a jigiya t'u somɔgɔw ye u tɛ ka furakɛ donc o cas caman de bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ nalen bɛ ka bɔ nord la n'u b'a fɔ u sigiyɔrɔ ma ko site de déplacé olu caman bɛ yan nɔ an ye parlement des enfants ni association wɛrɛ an ye tɛmɛli caman kɛ donc u b'a fɔ an ye k'a fɔ halisa olu tɛ hali dumuni ɲuman sɔrɔ k'a kɛ kuma dɔ la santé kɔni kuma o kuma tɛ fɔ donc caman tɛ école la mais k'u ka association dɔ bɛ yen Fleur association olu b'u denw caman dɛmɛ ka taa école la donc n b'a ɲini gouvernement fɛ ko association ninnu dɛmɛ ko o mɔgɔ ninnu minnu bɛ yan nɔ ani denmisɛnnin minnu bɛ kɛnɛma gɛribuya la surtout k'u dɛmɛ pour que denmisɛnnin ni kalan de ka kan denmisɛnnin ni lakana de ka kan. a baara bɛɛ lajɛlen sankɔrɔtara ni min ye o ye an ka seko ni dɔnko tigilama
n'o ye Mamu Sidibe ye ale ye maaw nisɔndiya ni fɔli duman ye a kɛnɛ kan. Kalanso mun bɛ wele ko Centre Marijɛ Ɲare olu ye attestation di kɛ k'a ɲɛsin u ka kalanden dɔw ma minnu tilala o baara in yɛrɛ kɛra ka bɛn novembre kalo tile 19 ma CICB la Bamakɔ kɔnɔna la. An b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in ɲɛmaya tun bɛ minisiri bolo mun ɲɛsinnen don musow den ani denbaya kunkanko ɲɛnabɔli ma. Amadou Diallo ani Baba Keita tun bɛ Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Kumakan bɛ lase Tata Touré fɛ. Mali jamana ɲɔgɔn lajɛrɛ soba Centre International de Conférence de Bamako CICB a kɔnɔna fara iko dakɔnɔɲi ka sanga ni Marijɛ Ɲare kalandenw ka bɔli ta ko 24 ye u kilalen kɔ u ka san 3 kalan na baaradege nasiraw fɛ o min senfɛ kalanden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ donna u ka kalan gafew la n'a bɛ fɔ a ma attestation u bɛ taa mɔgɔ 100 caman de la minnu bɔra Bamako faba kɔnɔ fo ka taa se Segu ma walasa ka jɛ ka nin kɛnɛ in ɲɛnamaya ɲɔgɔn fɛ o min bɛna to nin kalanso in tariku la bada la. Centre Marijɛ Ɲare ye ni lajɛrɛba in bɛɛ kɛ bi a laɲini ye jumɛn ye ɔkɔliden minnu n'o olu tilala wa baara la n'u ka sɛbɛnw kan ka d'u ma maa 100 ani maa 30 n'o ye muso 110 ani cɛ 20 donc n'o promotion tɔgɔ dalen don Fe Baba Daramɛ la donc o de lajɛrɛba tun bɛ bi Marijɛ Ɲare bolo donc an bɛ parents fo kosɛbɛ vraiment an b'u fo u ye danaya min kɛ an na ka denmisɛnw di an ma an k'u former alhamdulillah an ka laɲini sabatira sabula an ye denmisɛnw former wa formation ɲɛna wa u sera an bɛɛ nisi wasara défilé yɛrɛ a bɛɛ ɲɛ b'a la wa finikalo min ka bɔ cogo min na donc nin weleweleda la se parents ma tuguni u kana denw to so k'a fɔ ko denw ma kalan ou bien ko ma taa école la ou bien ko denw tilala kalan na diplôme bolo bi so kɔnɔ baara tɛ yen. U bɛ taa mɔgɔ 130 bɔ ɲɔgɔn kɔ la minnu n'olu tilala u ka baaradege la san 3 kɔnɔ nin kalanso in na min n'a bɛ wele Centre Professionnel Marijɛ Ɲare wa Marijɛ Ɲare ka nin kalanden bɔli a ta ko 24 tɔgɔ dara Ala ma hinɛla Cheikh Ahmed Baba Daramɛ la mɔgɔ 4 kun fɔlɔ minnu n'olu ye sebaya sɔrɔ mɔgɔ 130 cɛla bonyamasegin kɛra olu ye ni finikala machine kelen-kelen dili ye olu ma. U ni ciw ka baara la ne bɛ Centre Marijɛ Ɲare maître bɛɛ fo dantuw la k'an fa ne n ba fo olu mun sababu y'a to ne nana centre in kɛ ne b'u bɛɛ lajɛlen fɔ hali bi Ala k'u kɛnɛmu ka baara in na Ala ka baara in taa ɲɛ Ala k'a sankɔrɔta k'a ɲini denmansa bɛɛ lajɛlen fɛ u ka n'u denw tɔgɔ sɛbɛn Centre Marijɛ Ɲare la. Ne kɛra 3e bi vraiment a diyara ne ye kojugu n content la parce que n'i ko k'i ka atelier dayɛlɛ f'i ka na couture kalan fɔlɔ k'a dɔn sinon ne ye atelier dayɛlɛ a bɛ komi i ye baara fu de kɛ ne tɛ se couture la. Vraiment ne content do bi surtout ne cɛ yɛrɛ n b'a fo Ala k'a da yɔrɔ suma parce que ale de ye couture in kanu ne ye ko n ka taa couture kɛ n ka sɔrɔ ka atelier dayɛlɛ mais couture bɛ ban san min na ale banna. Nin kɛnɛ in bɛɛ lajɛlen baaraw ɲɛnamayara minisiri fɛ min n'ale ka cakɛdaw ɲɛsinnen don muso ani denmisɛnninw ka fara du koɲɛw ɲɛnabɔli kan ka tuguni nin kɛnɛ in bonya a n'a karama bɛɛ lajɛlen kun b'a bolo a ka kɔrɔfɔw kɔnɔ a ye foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin Centre Marijɛ Ɲare ma ka da u ka dongo dɔ wuli ka jɔw kan ka ɲɛsin mɔgɔw kalanni ma bololabaara nasiraw fɛ. Minnu bɛna diplôme sɔrɔ k'a fɔ kalan ani baara kɛcogo fɛn 2 de don n'i tilala kalan na phase wɛrɛ de bɛ daminɛ donc diɲɛ bɛ sɔgɔlen don ka don ɲɔgɔn na cogoya min na sisan nɔ excellence de bɛ ko ɲɛnabɔ hali bien t'a ɲɛnabɔ bilen f'i ka kɛ excellent de mɔgɔ dun tɛ se ka kɛ excellent ni cɛsiri tɛ aw k'aw cɛsiri aw ka ko caman ku aw ka ko caman bila kɛrɛfɛ k'aw ɲɛsin aw ka baara ma baara dɔrɔn de bɛ mɔgɔw nafa. N'i ye mɔgɔ dan sɛbɛ la a tɛ ku i la hali kulonkɛ la a tɛ ku i la donc aw k'aw cɛsiri aw ka baara kɛ aw ye dɔnniya minnu sɔrɔ aw ka baara kɛ n'a ye pour que a bɛ se ka aw nafa en tout cas merci beaucoup et bonne chance. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in bonyana ko kura ni mɔgɔba caman yeli ye i n'a fɔ silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru olu ka Bamako section ɲɛmɔgɔba ONG Alfaru ka fara silamɛ denmisɛnninw ka jɛkuluba kan n'o ye UJMA ye fo ka taa se Fonds National de Solidarité ma seko ani donko tigilamɔgɔw olu ye nin kurafiyɛ nin kɛnɛ in na ka fara kalan gafew dili kan ɲɔgɔlɔnbɔ défilé de mode fo ka taa se o n'a ɲɔgɔnna caman ma olu fɛnɛ kɛra ni ka ɲɛdakura di nin kɛnɛ in ma ni ka sɔrɔ ka laban ni photo de famille tali ye walasa ɲina kana kɛ nin kɛnɛ in ɲɛnamayali kɔ don n'a nataw la. An ka kafunɛ Bacili lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn.
bɛɛ ani lakanako lajɛrɛba min ni a baara sigira sen kan Senegali faaba la Dakar, Forum sur la paix et la sécurité, Senegali jamana ɲɛma Macky Sall ka fara a tɔɲɔgɔn jamana ɲɛma kan min bi Mauritanie jamana kunna Mohamed Ould Ghazouani u jɛra ɲɔgɔn fɛ ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ma. Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka basigili kɛ jɛkulu MINUSMA fana min ni o bɛ Mali jamana finitigilakaw kɛrɛfɛ basigili kadara kɔnɔna na ko k'a lajɛ ka dɔ fara olu ka baaraw kuntagala kan. Minɛnko ani kɛlɛkɛcɛko k'o fana lajɛ ko kura min bɛ kɛ sababu ye ko a bɛ se ka da banbaganciya kɛlɛli la. O ye laɲini minnu ni olu tɛ ka kɔtigɛ ni waati laban ninnu na. Ka sanga ni o laɲini ye laɲini min ni o kɛra jamana ɲɛmaa fila fɛ Mauritanie jamana ɲɛmaa ani Senegali jamana ɲɛmaa. Diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies setigi jamana Conseil de sécurité ma ɲɛmaw bɛna lajɛ ni ka jate minɛ min bɛ kɛ sababu ye san 3 ka se ka fara u ka basigili kɛ jɛkulu ka manda kan walasa u bilala can minnu na ka na o laɲiniw bɛ se ka sabati. Algérie jamana kɔnɔ muɲugu maɲaga waleyaw sigira sen kan Algérie dugu fan bɛɛ lajɛlen na ka sanga ni yɛrɛmangutu baara tile 3nan ye campagne électorale kadara kɔnɔ cɛbɔ minnu ni olu kɛlen do k'u kanbɔ walasa ka se ka jamana ɲɛmaaya ɲini ka sanga ni jamana ɲɛmaasigi kalata ye min dɔgɔdalen do ka bɛn décembre kalo tile 12 nata ma. Jamana ɲɛmaasigi yɛrɛmangutu kadara de kɔnɔna na ka bɛn ni tarata don ye cɛbɔ minnu ni olu kanbɔlen do ka jamana ɲɛmaaya ɲini Algérie jamana kɔnɔ olu ye kɛnɛw sigi sen kan walasa ka se ka kuma u kanuɲɔgɔnw an'u ka fanga ɲini tɔndenw fɛ. O de kɛra sababu ye ka na ni nisɔngoya ye fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ Algérie jamana kɔnɔ. Fan o fan kɛnɛ in sigira yɔrɔ minnu na maa dɔw ye a ŋaniya ni ka basigi tiɲɛ o fanw fɛ. Sayido Sali ka fɔ la ni Algérie jamana kɔnɔdenw ka hakɛ kɔlɔsiba ma ɲɛma dankan don. Ale y'a jira k'a fɔ ko muɲugu maɲaga sigira sen kan Erelizane dugu fana kɔnɔna na o ni Algérie duguba filanan Orancɛ bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 100 na. Yen min ni Abdelaziz Beilad o min ye cɛbɔ ye ka jamana ɲɛma ɲini o n'a ka tɔndenw kun bɛ sigi la basigi tiɲɛna yen fana min sen fɛ tɛgɛ kɛra maa camanw na. Bachar dugu fana kɔnɔna na o ni Alger worodugu yanfan bɛ taa kilomɛtiri 750 la. Abdelmajid Tebboune ni ale ye jamana minisiri ɲɛmaaya kɛ san 2000 ani san 17 san jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdelaziz Bouteflika ka fanga kɔnɔ ni ale fana ye cɛbɔ ye jamana ɲɛmaasigi ɲinini na. Ale fana ka ɲɔgɔn kunbɛn dangɛnɛmayatɔ la muɲugu maɲaga waliyakɛlaw benna u ka nisɔngoya jiraw la yen fana. Fan o fan ni cɛbɔw kun bɛ ka u ka yɛrɛmangutu baara lajɛrew ɲɛnɛmaya ye fanga sinamatɔn tɔnden dɔw nana ni k'u ka nisɔngoyaw jira ni muɲugu maɲaga kɛli ye min sen fɛ tɛgɛ kɛra caman na ni k'olu bila kiiritigila mɔgɔw ka bolo kan. Benin jamana ɲɛmaakɔrɔ Thomas Boni Yayi seginna ka don Benin jamana kɔnɔ faaba la Cotonou a kunnafoniya dara ka bɛn arabadon ma. A ka can kalo 5 ye ni jamana ɲɛmaakɔrɔ Thomas Boni Yayi kun bɔra jamana dafɛ a ka seginni ka don Benin jamana kɔnɔ o latigɛlen ye nin ye. Jamana ɲɛmaakɔrɔ Thomas Yayi Boni seginnen kɔfɛ k'a ka jamana magɛ ni o ye Benin jamana ye a ka kan ka sigi kɛ ni jamana ɲɛma Patrice Talon ye. Sigi in labɛnw sabatilen do ka dɔgɔda ka bɛn ni araba wulatilejan ye. Kunnafoni sɔrɔlenw ka fɔ la jamana ɲɛmaakɔrɔ Thomas Boni Yayi a bɛ farafina jɛkulu CEDEAO ciden dɔw de ka délégation ɲɛmaaya la walasa ka se ka na kuma ɲɔgɔnya tɛmɛ u ni Benin jamana ɲɛma Patrice Talon ni ɲɔgɔn cɛ. Taamadenw na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔden Jean-Claude Brou ni ale ye CEDEAO commission président ye. Niger jamana minisiri so min ni o ka caw bɛ ɲɛsin Niger jamana ani jamana wɛrɛ cɛw koɲɛw ɲɛnabɔli kama olu fana ka nɔnabilabi taama in na ka fara Niger jamana ɲɛmaakɔrɔ Abdul Salami Abubakar kan. Farafina tilebiyanfafɛ jamanaw ka tɔn CEDEAO Benin jamana ɲɛmaakɔrɔ Thomas Yayi Boni a n'a ka taamadenw nalen do o tɔn in de tɔgɔ la ci la. A bɛ dɔgɔkun caman bɔ bi sigi camanw kɛra a kunkan Nigeria jamana maa ɲɛmaw ani u sigiɲɔgɔn jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ walasa ka se ka fɛɛrɛw ɲini min bɛ kɛ sababu ye Nigeria dancɛ minnu ni olu da sɔgɔra fɛɛrɛ ka se ka ɲini k'olu dayɛlɛ Nigeria n'a sigiɲɔgɔn jamanaw ka nafa kama kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔ ko binakun kan. Dɔgɔkun tɛmɛnen Nigeria jamana musakako minisiri y'a jira k'a fɔ ko nafolomugu min ni a taara ka Nigeria waganden dan k'a sababu kɛ u ka jamana dancɛw sɔgɔli k'a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 40 na. Frontière date
datuguni ko in kun ka Nigeria jamana ma ɲɛmaw fɛ sigi caman kɛra Nigeria jamana ma ɲɛma ani a tɔɲɔgɔnkɛ jamana ɲɛmaw fɛ Benin jamana ani Nigeria jamana ma ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔkun tɛmɛnen in kɔrɔ frontière ko in dayɛlɛni ko kun kan lajɛrɛ wɛrɛ kɛnɛ sigira sen kan farafina tilebiyan fanfɛ jamanaw ka tɔn dagayɔrɔ la o sigi in kɛra sababu ye Nigeria jamana ani Benin jamana minisiriw fara ɲɔgɔn kan hakilina jagabɔ la min sen fɛ laɲini minnu kɛra o bɛ tali kɛ sanni feere ninnu donni kokura jamana kofɔlen saba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o tɛmɛnen kɔfɛ ka se ka jɛkulu wɛrɛ sigi sen kan jɛkulu min ni o bɛ nana kɛ sababu ye ka kɔlɔsili kɛ min bɛ kɛ sababu ye ka dan sigi kurutu ani bandiya walew la minnu bi kɛ jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ ka tɛmɛ ni dancɛw ye lakanako binakun kan laɲini kɛra kɛnɛ in kɔnɔ k'a fɔ lakanabaga dɔw ka kulu bɛ nana sigi sen kan minnu bɛna munumunu salo kɛ walasa ka se ka dancɛ ninnu lakana sabati laɲini minnu kɛra minisiri ninnu ka sigi sen fɛ o kɔrɔfɔw bɛɛ lajɛlen bɛna ta dajira ka bɛn ni ntɛnɛndon ani taratadon ye sigi wɛrɛ la Nigeria frontière dayɛlɛn ko kun kan fɛn min kɔni ye laɲini telima ye Benin jamana ani Niger jamana bolo o ye k'a fɔ Nigeria jamana frontière ka se ka dayɛlɛn kura ye min bɛ kɛ sababu ye olu ka tagani ka seginw ani sanni feerew ka se ka latigɛ nka u bɛ ka teliya min laɲini o tɛ Nigeria jamana fɛla koba ye barisabu ka da kan sariya taara Nigeria jamana ma ɲɛmaw fɛ k'a fɔ ko dancɛ ninnu datugulen bɛ sɔn ka to fo janvier kalo nata. Ethiopie jamana kɔnɔ denw siya min bɛ wele ko Sidima olu bɛ ka kalata walasa u ka fanfɛ yɔrɔw ka se k'a yɛrɛ ta o kalataw bɛɛ lajɛlen nun donna ka bɛn arabadon sɔgɔmadafɛla ma a bɛ ka kɛ basigi kɔnɔ siya min ni o bɛ Ethiopie jamana kɔnɔ ni u bɛ wele ko Sidima n'u kɛlen don k'a laɲini u ka fanfɛ yɔrɔw ka se k'a yɛrɛ ta ni ka kɛ marabolo ye o kalataw de bɛ sen na a bɛ taa se fo maa 1,3 kɔri 3 ma kalatalaw la minnu bɔra walasa ka se ka taa kalata u ka dugu tɔgɔ la min bɛ kɛ sababu ye dugu in ka se k'a yɛrɛ ta ka kɛ marabolo ye Ethiopie jamana kɔnɔ o de kama dugudenw bɔra ka caya walasa ka se ka taa o kalata kɛ u ka dugu ka yɛrɛ ta ko Sidima siyadenw bɛɛ lajɛlen de ka laɲini don barisabu ka da kan u bɛɛ lajɛlen de bɔra ka caya kalata yɔrɔw la u ka dugu kɔnɔ awasa walasa dugu in bɛ se ka lakodɔn cogo min na ka kɛ a dama marabolo ye walasa awasa ka se ka kɛ marabolo ye u ka yɛrɛ marakafo ka se ka sigi sen kan u damana kalata in laɲini ye o ye n'i y'a ta k'a lajɛ Ethiopie ye jamana belebele farafina kɔnɔ min b'i jɔyɔrɔ filanan na a kɔnɔma bɛ t'i jɔ fo duguden 1,100,000 la o Ethiopie jamana kelen in de bɛ ka fara marabolo 9 ni ɲɔgɔn cɛ barisabu ka da kan siya o siya ni o dagayɔrɔ bɛnnen don fa min fɛ o siya kadenw kelen kelen bɛ k'a laɲini u ka yɔrɔ ka kɛ a dama marabolo ye min b'a yɛrɛ ta ka kun n'a yɛrɛ ye Ethiopie jamana kɔnɔ. Afrique du Sud jamana kɔnɔ sigasigana taara k'a ɲɛsin wari bomba banki caman de ma k'a fɔ ko u nɔyira yurugu la Afrique du Sud jamana ɲɛmaakɔrɔ Jacob Zuma ka fanga waati jateminɛw y'a jira k'a fɔ kumana min na jamana ɲɛmaakɔrɔ Jacob Zuma bɛ fanga la ni yurugu ani dungojuguya fanga bonyana kosɛbɛ o baara in la nɔgɔyara dungojuguw bolo wari lamara yɔrɔ bankiw de ka dɛmɛ sababu la ani cakɛda baw ka fara jamana wɛrɛw gouvernementw kan ka bɛn ni ntɛnɛndon ye a jirala k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛli baara bɛna don walasa ka se ka yurugu in sababu bange o sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛna na nun don ka ɲɛsin cakɛda ba 3 ma ani u ma ɲɛmaw HSBC cakɛda Standard Chartered ani Banque Indienne Baroda bawo sigana talen don ka ɲɛsin olu de ma k'a fɔ olu de nɔyira yurugu ani dungojuguya waleya in na jamana ɲɛmaakɔrɔ Jacob Zuma ka fanga waati. O de bɛ dansigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma ye ma kunnafoni di so ɲɛmaaso fɛ an cɛ aw ka lajɛli la aw k'an bɛn n'Ala sɔnna ma.